Bɛ fɛ ka sigi denmisɛnninya la. Souci foyi de kun tɛ ne kan. O mama kelen de tun bɛ ne ɲɛji cɛ. Mana miiri kunun na. Terimuso minnu wɛrɛ tun bɛ na. Olu kɛra hypocrite ye. Au fait, ça va? Oui, ça va. Alhamdulillah. Kan fɛ. Voilà. Dɔɔni. Au fait, ne yɛrɛ ɲɔnɔ b'i la dɛ. Min? Bon, e tɔgɔ de tɛ Umu yan? E ne tɔgɔ dɔn cogo di? Awɔ, ne ni terikɛ tun bɛ kalanyɔrɔ dɔ la. Donc a ye photo ni fɛnw yira ne na k'i tɔgɔ fɔ ne ye k'i bɛ sɔrɔ yan sigida la. Ouais. O ye jɔn ye? Eh, Alu kɛ. Oh, Alu wa? Donc e n'Alu de tun bɛ ekɔliso kelen Ne yan? n'Alu bɛɛ bɛ ekɔliso Allah kelen cɛ, o ye n ka na. mɔgɔ sɛbɛ ye koyi. Ah, donc an tilala kalan ni fɛnw na, an ka lycée ye du dɔ di an ka yɔrɔ in na o fɛnw. Awɔ. Donc ani o y'a sɔrɔ ne y'a fɔ ale ye ko n bɛna quartier in de la quoi. Donc a yɛrɛ y'i fɔ ne ye k'i kɛcogo ni fɛnw bɛɛ fɔ ne ye. Ko ne nana n bɛ se ka teriya ɲini i fɛ. Ouais. Ah oui, problème t'a la. Au fait, i yɛrɛ bɛ ka taga min? I bɛ se ka yɔrɔ jumɛnw yira ne na? Bon, komi e m'o fɔ joona, an pressélen don, nin y'an siɲɛ fɔlɔ ye ka ɲɔgɔn ye. N yɛrɛ tun bɛ kan ka taa n terimuso nɔfɛ carré kɔnɔna na quoi. Cɛ, au fait, an bɛ se ka o sira kɛ kelen yanni ka se i bɛ yɔrɔ ni fɛnw yira ne na, n tɛ yɔrɔ dɔn, n bɛ fɛ ka yɔrɔ dɔn de. Ok, problème t'a la, n'a t'i déranger. Donc bon, a tɛ n déranger, i ma ye, n b'a ɲɛfɔ n terikɛw ye dɔrɔn, an bɛ taga na sisan. Ok, problème t'a la, min b'a kɔnɔ yan nɔ dɔrɔn. D'accord. Cɛ, au fait, n bɛ na sisan sisan. Tɛ mɔgɔ tɔɔrɔ, mɔgɔ tɛ tɔɔrɔ bɔn sigida in na, bɛɛ lafiyalen don wa. Ah, au fait, o de ye tiɲɛ parce que depuis ne yɛrɛ bɛ ka na, an ka lycée yɛrɛ y'a fɔ ne ye ko yan ye ne ka na waritigi ma yɔrɔ de don quoi. Donc a yɔrɔ basigilen don quoi, mankan foyi foyi tɛ yan. Bon, yan kɔni, yan bɛɛ waritigi quartier de. I ma ye? An yɛrɛ ni goudron tɛ na an kɔrɔ wa? Ah, en fait, yan de ye goudron yan. Awɔ, i bɔra nin kɛrɛ in fɛ dɔrɔn, i selen goudron da la. Non, i b'a dɔn ni ma nin fɔ ne ye, n tɛ dɔn a la. I ma ye, au fait, ne ni yɛrɛ ye ɲɔgɔn dɔn, o fisayara trop, walahi. Walahi, i ma ye. Sinon an ka carré, an ka du filɛ nin yɔrɔnin na. I ma ye? Ahan, carré kunna yan. Ah, carré kunna yan. An ka Donc du i bɛ jɔ, e n'anw bɛɛ bɛ yɔrɔ kelen, anw yɛrɛ filɛ nin ye o ɲɛfɛla nin na dɔɔnin dɔrɔn. Ah, donc au fait, aw bɛ ɲɛfɛla de la. Komi nin y'an siɲɛ fɔlɔ fɛnɛ ye ka ɲɔgɔn dɔn, i ma ye wa? Oh yeah, c'est vrai, au fait, o fɛnɛ ye tiɲɛ ye ma. Mais a ka di ne halisa ne ka yɔrɔ di yɔrɔ dumanw de fɛnɛ de dɔn quoi, i ma ye. Mais au fait, fo an ka temps yɛrɛ de tɛ ko ye, don yɛrɛ de ta quoi. An bɛ se ka ɲɔgɔn ye, i ka taga yɔrɔ ni fɛnw yira n na. Komi i yɛrɛ ko i bɛ ka t'i terimuso fɛ yen, donc n tɛ fɛ k'i tɔɔrɔ bi quoi. Ouais. Ok, problème t'a la. I b'i ka contact di yan nɔ. Peut-être comme sini n libérélen don quoi, n bɛ sin k'i ye dɔrɔn, an bɛ taga yala yɔrɔ la. Fo tɛ yen, i ko ten tɔ, i ma ye, n bɛ n ka numéro d'i ma. Jarabi ye minɛ fo ka fasa. Jarabi ye minɛ fo ka yɛlɛma. Jarabi ye minɛ. Bon, n tɔgɔ ko Buba, i bɛ Buba sɛbɛn a kɔrɔ. Ah. Walima i yɛrɛ tɔgɔ mun y'i ja dɔrɔn, i b'o k'a kɔrɔ. Ok, problème t'a la, ni sera so dɔrɔn, an bɛ ɲɔgɔn wele Non, quoi. faut pas tɛ yan. Ok, an b'a kɛ ten. Awɔ. Ouais. C'est moi la best. E cɛ, nin ne ta ɲalen sa. E cɛ, ni sansi jara. Taa fɔ n terimuso ɲɛna sa, n ko ne ni ɲuman dɔ bɛ na. Cɛ ye waritigi den. Nin ne ta ɲalen de sa. E cɛ, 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 cɛ. Na fini ta sutini ɲumanw na. An bɛ bɔ, an bɛ taga yala, an bɛna moto bɔ na fɔ. Techno, n bɛ mun fɔ de nin ye ka telefɔni nin y'o falennen de sa. Bi bɛ misiso dɔrɔn, n b'o puce bɔ kɔnɔ k'o bila. E cɛ, e he. Et tous mes